a kɛra foroba bamanankan kɔni a kɛra forobakan ye. A kɛra forobakan ye bɛɛ jɛ don sisan. Bamananw ta tɛ dɛ, bɛɛ jɛ don. Maliyɛn bɛɛ jɛ don. A bɛ na kɛ Mali national ye. A kɛra o ka ban, n ko bɛɛ jɛ don. Parce que a bɛ fɔ fan bɛɛ. Siya bɛɛ b'a fɔ. Mali yɔrɔ kelen dɔw bɛ yen. A ti mɛn ye kosɛbɛ. N'o tɛ jamanaden n'i y'a sigi kɛmɛ jatilan caman bɛ sɔn k'a fɔ ko ne ka ca kilancɛ ye. O taa juguman yɔrɔ dɛ. A juguman yɔrɔ kɛ bamananw tɛ se ka bɛnbɛn kɛ tuguni an fɛ, tɛ se ka ɲɔgɔn ye tuguni. Ni bamananw b'a fɛ ka ɲɔgɔn ye fo ka taa kɛrɛfɛ. An bɛ taa kɛrɛfɛ. Anw dun n'an sigilen jamana an man taa fɔ, o de ye problème ye. Hali u ka kan. O ye tiɲɛ ye. O de y'a juguman yɔrɔ ye. K'a fɔ o ye tiɲɛ ye. Ni aw bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye sisan, aw b'a ta fɔ dɔrɔn a tɛ wuli ka taa yɔrɔ. Aw tɛ wuli ka taa yɔrɔ. Aw dun n'a b'a fɛ ka n'an bɛn a b'a la mɛ fo ka taa ɲɔgɔn ye. Ko n'an ka ɲɔgɔn ye. Finalement aw yɛrɛ bɔra kan tigiya la. Bon o fana ka ɲi. O ye tiɲɛ. Ni kan diyara aw bɛ kɛ balima ye. O tɛ wa? Kan ye tabiya ni maaya sinsin bereba dɔ ye. Sabula a b'a jira fɔlɔ k'aw ye kelen ye. O ye kelen ye. A b'a jira k'aw kuntilennaw ye kelen ye. A b'a to a ka ɲɔgɔn faamu. Siga t'o la. A b'a to a ka ɲɔgɔn danbew dɔn, ka ɲɔgɔn ka tabiyaw dɔn. Ayiwa. N'i bɛ se mɔgɔ min ka kan na, i bɛ caman dɔn a tigi la. A tigi taabolo n'a ka laadaw i bɛ caman dɔn olu la. O de kama a bɛ fɔ ten ko kan jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mɔgɔya labila ye. Bamanan dɛ, ko ni dakan ye tiɲɛ, ko sababu fana nkalon tɛ dɛ. Dɔ de fɔ ne. O ye tiɲɛ. A t'o di. Fɛn bɛɛ sababu de y'a bila hali dakan. Dakan bɛ sin ka lawaleya ten, a bɛ lawaleya ni sababu dɔ de ye. Ni Ala y'i da sisan ko i bɛ wari sɔrɔ. A bila n'i ma baara kɛ dun. A bɛ gɛlɛya. A bɛ gɛlɛya dɛ. A bɛ gɛlɛya. Baara in ye a sababu de ye. Ni dakan ye waritigiya ye, a bɛ tɛmɛ sababu de fɛ walasa i k'a sɔrɔ. O de kama a bɛ fɔ ko sababu tɛ nkalon ye, a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a bila ye. O ye tiɲɛ ye. Bamanan dɛ, ko ni yiriden mɔnna ko n'a ma tɔmɔ joona a bɛ toli. O ye tiɲɛ ye. Fɛn bɛɛ n'a kɛ kuma dɔ a bila ye. N'i ma ko k'a kɛ kuma la, kuma dɔ a bɛ kɛ tɔbaka jɛ ye. Yiriden ni ale mɔnna, o kɔrɔ ko a kan ka tɔmɔ ka dun de. N'i ma tɔmɔ, o kɔrɔ ko a kan ka mako ɲɛ waati min na, o tɛmɛn'a kan. A bɛ tiɲɛ. A bɛ tiɲɛ. O ye ko kɛ waati kelen k'a jɛ. N'i ka ɲi ka baara kɛ waati min na, i b'a kɛ waati la. I b'a kɛ waati la. N'i ka ɲi ka ci min ɲɛnabɔ waati min na, i b'o ɲɛnabɔ o waati la. I ka ɲi ka taa yɔrɔ min na waati min na, i bɛ taa o waati la. N'o tɛ ni a kɛ waati y'a jɛ, a bila kuma ka ca dɛ. Tubaarikala. Kuma dɔ ni i muso furu kuma kɛra i san 50 sɔrɔlen kɔ ye dɔ a bila ye. A bɛ gɛlɛya. A kɛ waati m'a jɛ. A bɛ gɛlɛya mɛ n b'a fɔ dakan don. O ma kɛ dakan min kɔni o kɛ waati jɛra. A jɛra mɛ an b'a fɔ dakan don. An bɛ sababu sɔrɔ a la. An ka kuma fɔlɔ mana wa? An bɛ sababu sɔrɔ. Sababu sɔrɔ a la. A kɛ waati jɛra. Siga t'o la. O ti tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. O de kama ko fɛn bɛɛ n'a kɛ waati don. O kɔni. A bɛ fɔ o de kama. Nafa bɔra hakili la. An b'a kun jɛ ni mun dɛ? Ko yiriju bonyana cogo o cogo, a fɛrɛla cogo o cogo, ko a dili de b'a minɛ. O ye tiɲɛ ye. Fɛn bɛɛ n'a sinsin bere don a bila ye. I mana ko ta cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ a sinsinnen don fɛn dɔ la. I y'a faamu. I bɛ a jate minɛ sisan yiri ale giliw de b'a minɛ duguma. Siga t'o la. O ye yiri sinsin bere de ye walasa a kana bin. Mɔgɔ i m'a kɛ cogo o cogo, i b'i gulo fɛn dɔ la. Waritigi n'a ka waritigiya bɛɛ, i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ yɛrɛ tɛ fɛn min jate a gulonnen d'o de la. Siga t'o la. O tɛ tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. I m'a kɛ faama ye cogo o cogo, i n'i ka faamaya bɛɛ, i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ fana bɛ yen nɔ i gulonnen d'o de la. Siga t'o la. O tɛ tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. A ko b'o cogo de la, fɛn bɛɛ n'a gulon sababu de don. An bɛ kuma min na tan, a gulonnen tɛ fiɲɛ siraw la de. O kɔni. Ou bien de walasa mɔgɔw k'an lamɛn. Siga t'o la. Ni fiɲɛ sira tɛ yen nɔ, o taa fiɲɛ sira y'a sinsin bere de walasa ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ. A ko b'o cogo de la, fɛn bɛɛ n'a sinsin bere don. I n'a fɔ yiri gili fana ye yiri sinsin bere cogo min na. Tubaarikala. Donc nin bɛɛ bɛ ne kuma fɔlɔ fɔ a bɛɛ de nin diɲɛ ko bɛɛ ye sababu. Fɛn bɛɛ ye sababu ye.
Ayo kuma fɔlɔ mun fɔ a y'o de walawala ka na fɔ sɛ yan. Awɔ o de kama an ko ten ko i mana fɛn o fɛn min ye a bɛɛ ni a sababu don Ablaye. Siga t'o la. Bɛɛ n'a a dalilu don. A bɛɛ n'a fɔ cogo. Ala kɔni bɛ dali kɛ dakan o ye tiɲɛ ye. Nka sababu an kana ɲɔgɔn ye sababu dakan sababu tɛmɛ dakan. Ko sababu fɔli jɛnna. Awɔ. Parce que n'i ye nin kɛ o b'a to i ka nin sɔrɔ n'i ye nin kɛ o bɛ tɛmɛ o bɛ na ni nin ye. Siga t'o la. O sababu de ye. Ayiwa. Diɲɛ yɛrɛ sigilen don olu de kan Ablaye. Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Amina. Bisimila an bɛ dɔn ɲuman na. Ayiwa bi ye jumadon ye juin kalo tile 17 don san 2022. Naamu. Fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la Ablaye an dan. L'histoire de Bamako an ka daminɛ n'o ye. Ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Rusi kɛlɛcɛw kɔni ye sigiyɔrɔ sɔrɔ Menaka barikani taalen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sabula o kan kun dira Mali finitigiw ma o ko a kɛra Rusi kɛlɛcɛw dagayɔrɔ ye o ko yala ko nin tɛ jɔsen bereba talen paraɲaba kelen ka taa jamana kumaboli sira kan lakanako taabolo kan wa o kuma bɛ yen nɔ boni kɔfɛ ko Bamanciw kɔni ye Mali ni Niger sira fana tigɛ i b'a ye k'a fɔ ko boni tigɛlen don a bɛ dɔgɔkun caman bɔ o maa tɛ se ka tɛmɛ k'u ye waleya kelen fana kɛ Niger sira kan Ablaye an dan. A kuma an ka faamaw bɛ min. Ko an sɔn mara kɔnɔna ko Bamanci ninnu b'a la ka u yɛrɛ kɛ masa ye o yɔrɔ ninnu na k'u ka fanga boli mɔgɔw kan. Ayiwa a kuma ka ca. A kuma ka ca. Awɔ min bɛ lakanabaliya kelen ninnu nasira ninnu fɛ. Yira k'a fɔ ko lamɛrikɛn jamana ka lasigiden bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ k'ale dɔ fara ka lakanako fɛɛrɛw ni a dabaliw tigɛlenw kan. Ko sabula ko farati ma ko dɔw n'u siga kelen don ko dɔw la Ablaye. A tɛ taa aw ka so siɲɛ kelen. Ayiwa. N'a dalen don yan a tɛ segin Amérique. Nouvelle horizon. Nouvelle horizon y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko l'Amérique lasigiden so y'a jira i ye lasɔmini kɛ k'a fɔ Bamanciw bɛ labɛn dɔ la ka Bamanciya wale dɔ sabati Bamako. O ko u b'a la ka labɛn kɛ kunnafoni b'u bolo ko lamɛrikɛn jamana lasigiden so kɔni ye lasɔmini kɛ Ablaye. A ma tulo sɔmi i bɛ kɛ subagɛ. O tiɲɛ ye. M5 RFP kɔnɔna na k'u ka jolibɔn kɔni t'a la ka jɔ sabula ko Maître Mohamed Ali Bacili ale ni a ka tɔn ni u ye parti faso de ye o k'olu fana ye walan sɛmɛ ka bɔ M5 RFP kɔnɔ. Min yɛrɛ fana laban bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ. Ayiwa ni aw sera fara ɲɔgɔn hakilila min kama ni hakilila wɛrɛ bɔ a bɔ a la kuma dɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ta dɔw bɛ taa wusa ni sigi ko mɔbitikaw kun y'a latigɛ k'a fɔ k'u bɛna tile kelen kɛ baara foyi ti kɛ n'u bɛ wele ko journée ville morte ko u y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ ko mɔbiti ka ɲɛmɔgɔw ladala ɲɛmɔgɔw ni sigida ɲɛmɔgɔw ko bɛɛ bɛn'a kan k'a fɔ k'a bila waati wɛrɛ kan Ablaye. Tubarikala n'u bɛn'a kan o kaɲi. Les républicains. Ko ɲinan kalankuncɛ kimɛli waatiw dɔnna ka ban Ablaye. Naamu. Ko a kan ka bɛn waati minnu ma ko ɲɛfɔliw kɛra ka ban defu ni bakiw ni kimɛli tɔw ko don. O kɔfɛ sa sanfɛ kalansobaw kɔnɔna na ko kalansoba dɔw kɔni sigili sen kan o sariyaw taara ko dɔ bɛna kɛ Sikaso Tɔnbɔkutu ani Gawo n'o ye universitéw ye ko a sariya taara jamana marabagaw fɛ ko denmisɛnninw fana olu bɛ se ka bɔ kɛrɛfɛ olu ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw Ablaye nan gɛlɛya minnu ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ walasa k'u tanga waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma. Naamu. Ko kuma kɛlen don fana kan républicain kɔnɔ Ablaye. L'indicateur de renouveau ale ye mun fɔ bi. A sɛbɛntiya k'a fɔ ko lakanabaliya kama Segu mara la i b'a ye k'a fɔ kalanso 444 olu kɔni datugulen don Ablaye kalan taara ka se ka k'u kɔnɔ. Denmisɛn kɛra cogo di? O ka ca marabolo kelen kɔnɔ. O ka ca. Mais anw ta ka ca ni ye. Awɔ aw ti aw ka kɔnɔvila ninnu. Olu ka ca ni ye o. Ablaye kuma ka ca dɛ. Siga t'o la. Awɔ ok. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko
yɔrɔ minnu bɛ wele ko Biabuku ani Curula bɛɛ Banamba mara kɔnɔna na a bila ko lakɔli karamɔgɔ kɔni gɛnna ka bɔ kalanso kɔnɔ jɛkulu marifatigiw fɛ awɔ o fana kɔfɛ farafinna denmisɛnninw cɔla don hukumu kɔnɔna na minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ yabila ye ko olu kɔni b'a la ka ɲini halisa dɔ ka fara dɛmɛ kan ka ɲɛsin u ma kalata ko sariya kula kura ko o kɔni kuma bɛ senna bi sɔgɔmada in na CNT la walasa sariya kura bɛ se ka taa cogo min na ka kumaw bɛ sɔn ka kɛ bi sefa wari miliyari 18 o ko jalaki binnen don an ka sirakantaamabaw ka ɲɛmɔgɔ dɔw kan k'a fɔ k'u y'o nafolo ŋanamu o ko lafasa tɔn kɔni y'a jira k'a fɔ ko kelen b'a la ka jalakidi kɛ CMTR ale ye a kow bɛɛ lajɛlen nkalontigiya a bila ye ayiwa o tɛ wari denni ye dɛ miliyari 18 ka ca ka tunu cogonin na a gɛlɛyara o la a kuma ka ca l'indépendant ko di indépendant kuma na a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Magamusa Sissoco ni constitution dɔnbagaba don ko ale kɔni a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali mago tɛ bi sariya sunba kura la ko an mako bɛ ka yɔrɔ dɔw de latilen ka falen don a kɔnɔko yɔrɔ dɔw la nka ko an mako tɛ sariya sunba kura la o kɔfɛ ko sariya dɔw ni taabolo kura dɔw b'a la ka ta silamɛw ka wajudu kɛcogo kama minnu ni u t'a la ka wajudu dɔw kɛ ka don bɛrɛ la ko maa o maa kɔni mana to ka kɛ sugu dɔw ye minnu ni taabolo fɔlen ninnu tɛ bɛn ko olu bɛ se ka ɲagili sɔrɔ a ko senfɛ a bila ye n'u sera k'o kɛ o ka ɲi ko bɛna kɛ nka n'u sera k'a kɛ a ka ɲi ayiwa ko CNT mɔgɔw ye sariya dɔw ta kunun ko minnu bɛ kɛ sababu ye ka Tɔnbukutu ni Gao ani Sikaso sanfɛ kalansobaw n'o ye universitéw ye ka se ka o kow sigi sen kan ala k'o kɛ sefa wari miliyari 200 de bɛna don baara ninnu na ko M5 kɔnɔna na maître Mohamed Ali Bacili kɔni a ka tɔn ye walan sɛmɛ pewu ka bɔ a ɲɛmɔgɔya so kɔnɔ a bila dan o bɔra la o tɛ se ka kuma tuguni ni bɔra an ka kulu la i bɛ se ka kuma fɛ tuguni i tɛ se kuma fɛ bilen o y'a nɔgɔya i senbɔlen la don olu y'a nɔgɔya ko lakanabaliya kama ni dɔw ta ye lakanabaliya dɔw ta ye musakako ye wariko gɛlɛya ye ko a bɛ maa miliyɔn kilancɛ bɔ denmisɛnnin na minnu kɔni wajibiyara ka kalan bila a bila ye Mali kɔnɔ yan o tɛ ɲuman ye miliyɔn kilancɛ o tɛ 500,000 ye o kɔni a simu k'a ka wari da ka d'u ma o dɔ ekɔli la o jama ka ca l'histoire faso ka fasiri ko sankɛmɔ o ye laada ye ale baaraw kɔni sigi a bɛ 600 ni kɔ la bi awɔ ko ɲinan ta bilara hukumu min kɔnɔ o ye bɛn ani yafaɲɔgɔnma ko bilara de hukumu kɔnɔ ɲinan jamana fanga ɲɛma Dr Sugɛli Kokala Mayiga tun bɛ a ko kɛnɛ ka ɲinan et puis n'u taara u b'u jɛgɛ belebeleba sɔrɔ bɔgɔ la ne ko in na kɛ kabako ye dɛ a ka jugu ni kabako ye wallahi n'i taara i b'u jɛgɛw sɛnɛ fo i dabali ban awɔ kɛ a kuma ka ca k'a sɛmɛntiya sa k'a fɔ ko i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw tɔgɔla don min ni o fana ɲɛnamayara ko fɛn caman b'a la ka kan ka kɛ halisa walasa ka denmisɛnninw dɔw ka hakɛw caman kɔnɔ ko wulikajɔ caman kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni sera ka kɛ ka ɲɛ nka halisa ko a bɛ na kɛ ɲɔgɔnmɛ kun bɔlen ye kɔlɔn kɔnɔ a bila ye ko nganaw ka kɛnɛba kuncɛ waati in na championnat national senandolaci siratigɛ la ko a bɛ sɔn ka ɲaga kosɛbɛ sabula ko ndolaci tɔn damadama bɛ yen nɔ olu senɔ ka kala ɲɔgɔn nɔfɛ kosɛbɛ a bila ye o de b'a ja Mali du genre de ko bi Mali ko collectif de ligue majoritaire ko olu b'a la ka fédération de football kɔni jalaki a ka baara kɛcogo dɔw la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ k'u kuma la ka ŋaniya dɔw yɛrɛ fana sigi walasa ka se ka baara tiɲɛ baviye bolo nka ko o ŋaniyaw fana ma se ka sira sɔrɔ a bila dan ko majoritaire bamanankan na o kɛ cogo di minnu ka ca kɛ kala ta kɛra olu ma passé m'o faamu ayiwa ayiwa n'i ye majorité ko ni kala ka taa ko ni gɛlɛya kan ka passé o ye tiɲɛ ye ni kalata kɛra ni jama de b'i bolo i kan ka tɛmɛ kalata kɛra i ma passé i b'a fɔ majoritaire mun passera o ye jumɛn
ayiwa o kɔni tɛ minoritaire fana ye. ayiwa an ka taa ko caman bɛ yen nɔ ko gɛlɛn caman bɛ yen nɔ sariya tigilamɔgɔw kan ka minnu ɲɛnabɔ lahala caman an ɲɛ bɛ maa caman jala ninnu maaba dɔw jala ninnu minnu o ja dɔw foto don ja n'i bɛ tagama mun b'i kɔfɛ dɛ dɔw de fɔ na ko an b'a fɔ ja ko fili don bamanankan na foto a ko foto don n ko ja ni b'a fɔ ko de ko ja ye n'i jɔra tile la mun bɛ bɔ cɛncɛn kan ko de ja ye ale a ka faamuli a n'a ka faamuli don mais n'a hakilila foto fana tɛ bamanankan ye voilà ko an ka ko ko sinon ko ayi foto tɛ bamanankan ye o voilà foto bɛ n'a fɔ ja de don parce que foto ye tubabukan ye an b'a faamu ayiwa o jala ko foto an b'a faamu mais foto ta bamanankan ye voilà ja ye a bɔn fɛn de a yɛrɛ tamasiyɛn sinon a ko ta ko bamanankan na ja ye n'i bɛ jɔrɔ tile la ko suma finma min b'i kɔfɛ min fana bɛ ta o ye ja dɔ de ye o ye ja dɔ de ye a bɛ n'a fɔ sisan i yɛrɛ de don très bien i yɛrɛ ja de don min bɛ duguma o bɛ cogo min na min fana bɛ papiyew kan gafew kan o fana bɛɛ y'o kelen de ye o bɛ de ayiwa comme a y'a fɔ ne fana y'a fɔ ye bi awɔ nka n'i ko foto ne ka faamuli la foto ye tubabukan ye ayiwa ko i ka jala dɛgɛrɛ an m'o fɔ ta i ka ja ɲɔgɔn a papiye la ma a bɛ se ka fɔ ten nka hakili la bamanankan dɔnbagabaw fana tulo b'an kan na u b'an bilasira u bɛ se k'an bilasira n'o tɛ ne kɔni ka faamuli la sisan foto tɛ foto tɛ bamanankan ye o tɛ bamanankan ye n'i ko karisa foto comme an tun tɛ foto dɔn voilà an ye foto nana an y'a ta foto la c'est comme tabili tɛ bamanankan ye o voilà fɛn dɔ don an b'a faamu mais a t'i n'a fɔ ko bamanankan don tubarikala ayiwa an b'a kuncɛ Mali Tribune Mali Tribune ale kumanen don ko CNT kɔnɔna na ko Abubakar Sidiki Fɔnba ale lamagalen don o kɔfɛ min tali kɛ o kumalen don fana ɲɛfɔliba dɔw ko kan Mali kɔnɔna na hakilitigiya bɛ taabolo minnu na ani an ka jamana kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ wulikajɔ kura minnu kan ka wasa ka jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn faamu sira dɔw kan ani lasigiba minnu kɛra san 2021 kuma kɛren don taabolo dɔw kan kɔnɔna na yan nɔ a bila yan dan min tali kɛ France 24 ni RFI fana datuguli ko yala ɲinɛ kelen don u kɔ wa a bila ye wala datugu kɔni tɛ o m'u gɛn ka ban datugu ye waati ko ye ko papier yɛrɛ minnu la yala ko ɲinɛ kɛra u kɔ wa aw kɔni ɲinɛ kɔrɛ ko ayiwa fo san wɛrɛ a ko b'o cogo la fɔlɔ tubarikala parce que b'a ka ɲɛfɔliw don tubarikala bamanan André ni Bakari sigilen don n b'a lajɛ ni Bamakɔ don avenue de la Liberté bɛ min avenue boulevard du Peuple bɛ min avenue Modibo Keyita bɛ min avenue Baba Jara bɛ min n b'a lajɛ ni Bamakɔ don boulevard Modibo Keyita avenue Modibo Keyita bɛ min boulevard du Peuple o tɛ min bɛ bɔ fɛn la PMI ni ministère de l'éducation cɛ ka jigin ka na yan fɛ yan fɛ min ni ko yan fɛ o ye yan kana pont fan fɛ pont jumɛn pont de Martyrs ni pont fana ka se jala i b'o fana fasiya mɔgɔw k'o faamu de kana pont de Martyrs fan fɛ ka taa ministère de l'éducation Kogo la ka taa bila BDM ka soba bɛ yɔrɔ min na o de y'a ban yɔrɔ ye ça fait une longueur de 823 mètres o de ye avenue Modibo Keyita ye PMI Mali yɛrɛ c'était le dispensaire des indigènes waati min na tubabu bɛ yan te fonctionnaire ka dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ taa furakɛ maintenant ministère de l'éducation métier sugu den mun tun bɛ sɔrɔ tubabu fɛ an ka balimamusow fɛ olu ka so de tun bɛ ministère ye o bolonbani o de dara Modibo tɔgɔ la mais waati min na yan'a ka k'a ye Modibo ta ye u b'a fɔ ma avenue Maréchal Galieni tubabu ka waati o de y'a tɔgɔ ye dɔgɔdalen y'o tubabu kɛ de la maintenant boulevard du Peuple a bɛ min boulevard du Peuple o tɛ ayi n bɛ ka ɲagami a kana ɲagami e ma foyi fɔ fɔlɔ boulevard de la Liberté ayi n bɛ ka ɲagami kunkolo la fɔlɔ de ne tun b'a fɛ k'a fɔ de ka bɔ place de la Liberté la ka taa Kuluba o de boulevard de la Liberté l'avenue de la Liberté ka bɔ Mairie da la ka yɛlɛ n'i bɛ se Kuluba ENA kɔrɔda o de ye avenue de la Liberté ale ye tubabu ka waati la c'est l'avenue William Point yanni an ka yɛlɛma maintenant boulevard du Peuple o ye jumɛn
ay agli boroko ni bora otem kofe yoro ni be ba fo woninda ula fe fo muso be aussi ka kata woro la kata bla fo maison de la presse dala kateme ina dala kateme yota dala kateme ne ka madum be ko so dala kata bla o de boulevard du peuple ya va ba fo morada patewa ale to boye avenue Maréchal Joffre to buga watil atuwa kun yode andi yo yelema maintenant rue Baba Diara ay todo ministère de l'administration chambre de commerce da ibodo oni ara transfert chambre de commerce transfert da voilà au srani faut ibna doni faut gana c'est assemblement ibna c'est assemblement yani que c'est assemblement ya au srani kateme garfe o de aller de avenue Baba Diara folo tout le c'était la rue René Caillé l'exploiteur français o de tuya trouvé maintenant sauf le tout le munjo comme on dit ça sauf le du mai Meriba voilà sauf le de Meriba en 1883 au Temenenko en 1905 où est Garbadio en 1906 où est Palais Dio en 1908 où est hôpital de Pongé Dio donc mo jor la tuba bu ya damene to mene maade wu ko sojo ka garjo ka palejo ka docteur sojo voilà mo ko wati sera ambato dondo mi do refoye mina yalal bu magola comme bi yalla bi teme ti yoro koroji mina sita mina bla jago e fana ga yoro koroji be sina mina yimiga on sena ateri yoro fana on sena ateri mo ilke bakaria bakari fana ko sena wadene ali teme yoro la madi ya daje men ni ne dun nette mana yoro ni seben be do menjo ka sebe wa ga chuko nyuma yema wala tin yana ko wala ya fam inje kambe dore